Typhoon officiel. La magie du cinéma africain vous présente. Yeah man, this is for you the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfale, au Jamfale. Belaido chamada au ye umashi bosi rafe. Now kwanga chie fonye maga ya Jamfale. Uya Jamfa, angatu alama ni baby bandunola. Masala. Ni tuya segeneye Kumenyema uwele Ngumba fuye kojenye fuye Setigi ya fle Dondo ni bebe ba Alijie masaya mi flenye Dondo la ni bebe na ba Foli ni waliɲuman toujours k'a ladi aw bɛɛ lajɛlen ma sisan fiche de légitime a sera kuncɛyɔrɔ la ni Ala sɔnna ma an bolo tɛ jigin aw yɛrɛ fɛnɛ tɛna décourager filɛli la an kɛlen don ka siri kura dɔ fɛnɛ labɛn ni Ala sɔnna ma mardi jeudi samedi o bɛna bila aw ye Typhoon officiel sanfɛ YouTube sanfɛla la n'i ye filimu ni bananas lajɛ kana ɲinɛ ka j'aime k'a kɔrɔ dɛ i ka j'aime k'a kɔrɔ i k'i cliquer ka taa lajɛ n'i ye défaut min y'a la i k'a fɔ anw ye aw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum Ala ka sunkalo tɛmɛ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen I mana lɔgɔ kɛ cogo o cogo la mɔgɔw b'a fɔ ko a bɛ tan mɔgɔ bɛ ne ka nin nɔgɔ in ye k'a fɔ k'i bɛ fɛn fɔ n yɛrɛ bɛ n'a yɛrɛ bolo ban fɔlɔ nɔgɔ yɛrɛ tɛtɔ filɛ ka n'an bana nin ni bɛɛ bɛ kɛ halisa tuguni ko ne ka lɔgɔ sara mɔgɔ bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ nin ma ni mugan Mangoro Mariamu ne kɛra tuguni Mangoro Mariamu Mariamu mun kɛra i hakili tɛ ne cɛ wa ala Mariamu ne bɛ n cɛ ka banako kalama a mɛnna sa e b'a dɔn ne bɛ k'e cɛ furakɛ a bɛ san jan bɔ Mariamu ni m'i hakili sigi fa bɛ don i la dɛ a lajɛ hali samaraw sen tɛ kelen ye Mariamu bi da ka jugu n'o bɛɛ la tɛnɛ Mariamu i hakili sigi sa kasi in dabila ba ye Mariamu e ka sabali ba ye kasi in dabila i k'a ɲɛfɔ ɲɛna ka ɲɛ Mariamu kanton ka bogotigiya kɔnɔ cɛ fila de nana bɔ nɔfɛ cɛ fɔlɔ tɔgɔ o ye Gawusu ye Gawusu ye mɔgɔ ye sɛnɛkɛla de don se t'a ye cɛ filanan o tɔgɔ ye ko Abdou ye mɔgɔ ye nafolo b'a kun nafolo b'a kɔsɔrɔ wallahi galo arabi ni masaka jara samarango wallahi masaka jako yɛrɛ fe no kon ma ɲini fɛ no sɔrɔ bɛ se ka kuma fɛ a ka bɔ a ka furu na a ka don ka furu la ne b'a fɛ kulonkɛ tɛ ne bɛ fɛ ka furu de n'i ka kuma mɛn i kɛ pewu fo n'a y'a sɔrɔ ne balimamuso tɛ mara min sinon n tɛ dɛsɛ a la ni Ala sɔnna a bɛ k'i ta ye a fɔ ne y'o f'i ye Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. N'oublie pas ma soeur, ouais, je te le dis mon ami, ne sois pas ingrat. Bon, al monter opération à mon kengina tombe ça avec la maladie là allez te gado comment là mais pourquoi cɛ nana ne ye wari d'a ma
ani soja ko jugu sayita ala jondra abulla ka bokata dengo manu ko nende abina nyina na sunama Madame la directrice est reconnue à nous. Est-ce que vous avez déjà promesse d'année au ténor de Néma? Son avoué est non pas chanter là. Dans la vie, tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie, n'oublie pas d'adorer Dieu. Madame la directrice. Inspecteur Suleiman Dia. Oui, madame la directrice. Vous avez un rapport sur le terrain. Un rapport mission pour dire qui a accompli. Oui. Paraît-il qu'il y a un madame. Pour qu'il a bandu ou qu'il a nanoué. Des travaux beffra. Fangako. A bandu ou canadu. Où est la critique? Et où fa? En tant qu'inspecteur. Kaka. Madame la directrice, bon, ni boulot, au cours de la faire super comme Madame la directrice, ne pouvez avocat. Ne ka jateminela, ne aye ou baby jotiguka. Jobe mo mon boulot, ou lu sengelelu. Bonne borola, kana policier la. Bonzo et reflet, il m'a amené surtout ni bandi basugu nu. Il vous mène Sony, il vous bolé kasula. Madame la directrice, il vous mène you for a peu de killing. En siguia pour les kele. Pour le posa fora kika 2 minutes. Kiri pura mu blala. Ukanga nyami, kiri gatiganya ma, ama fokibu fara. Gaï tako fali. Excuse-moi. Soulja Music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale laido chamada au ye kumashi pasira fe. Mbora ka pour les fils de son sang. Il paraît que Bani Mousso la diablesse. Oui. Qui yo fene fara. Ba yoro wala tere fo misiri da. Misiri yere dala. Iku se ka to yin ka mine kana di fanga ma fanga ka nyami. Iku de légitimité facile la fo mara ma fe un tabolo ka fo ka yere bi kele no. Gaye ya préféré ga fara son ka di fanga ma. Mbona ka wole ko yere de serious villageois yere be ka wole ko témoin. Ko shoma ko ka bi na ta misila ka tabarana. Gaye ya fara. Anna gana bagaw yere kera nimbo bagaw yi. Jamana de tami. Madame la directrice, Jablesse to mogoire, Jablesse est bandimui. Elle est dangereuse. Bonne boulot no ya frau. Appelez qu'il est madame la directrice. Autorisation dire mais ka frawa. A foreka mine kana di fanga de ma. Ama foiga fra. Et tarate ni na mo fra de kama. Ka population fra. Yali teni dibuye mayo de wa. A fora kibu tangari. Minu mai ukana angugla. Jogo jogo ngula kabula fanga sigigori. Gaye fanga kumbashuru. Iye fanga la maluya. Aw mo suguri ba la goshi. Ka fanga to chen. Sigidala jamana kono. Galara. Mais en tant que directrice nationale de la police. Mais assurez la fois. Et la tenue. Ya bani. Koulmen. Madame la directrice, il conseil de discipline n'est pas très agréable. Madame la directrice, Kiri, il a tenu coup à Bana. Madame la directrice, moi je suis un chef de famille.
Nous la madame la directrice, John Menanega de Mao. Et Mimbilike, chef de famille, la journée, madame la directrice. Si vous fera. Allah comment qui a nous fera les Pougnani. Madame la directrice, Inena, Inena, Neba. Allah comment. Et fera les gars, il est là. Il dit madame la directrice. Maman, Neba, Savali. André. Bonjour madame la directrice. Bonjour Ben. Comment allez-vous? Je vais bien. Et vous venez où là? Ah, on est ici. Ben. Oui. Ami fo. Il a barang mana. Il est façon de nous. Et il est de nous. A jarani. Ala kisa. On m'a reçu de mi façon kara. Là, la police est morte. Madame la directrice, merci beaucoup. Vraiment, je suis très content. Merci beaucoup, madame la directrice. Il a blalé. Faut il là. Eh, il est façon de nous. Il faut les kara. Oui, merci. Donc, il a blalé plutôt quoi? Non, madame la directrice, merci beaucoup. Vraiment, je suis très très content. Madame la directrice, madame la directrice, n'est pas. Il dit là, comment? Il est là. Madame la directrice. Il y a fait tout le conseil de ini mama sa mama ini nggak para baju Oui, André. Oh mon ami, c'est fou. Saplo. Allah Akbar. Mon grand. Tiens, t'as grave pour moi. Mais tu m'as voulu. Na c'est surprise. On y est surprise bi. Attends. Entre me kununa, maintenant bi, avec bi là. Et on peut faire. Aïe, ça y est, pour ce pour la grande journée. Alors on a tout ça. Il faut nous fleurer au nasa. Et le temps de menace, il y a tout comme quoi. On dirait, n'y a pas de tomo, n'y a jamais de tomo quoi. Il y aura un policier là. Oh, il faut faire cela. Maintenant, il est là. Il est là. Oui, il y a un papier au Bédian. Tu n'y es droit, là, car on a non, c'est un sans flot. Ni libéré. Maintenant, il y a bien pour les dames. Hein? Oui, attends, oui, là, totalement. Là, totalement. Je sais citer nos faiblesses. Quand on a papier au. Aflète que le bon mener. Quand on a papier au Bédian. Non, attends, calme-toi, mon frère. Hey. Nous, il n'y a pas bien sur la madame. Tellement que nous allons nous trouver, nous sommes jambés. On regarde mon guide, on a des surprises là, parce que nous voulons descendre, il m'a fait mal. Non, attends, il y a vérifié dans ça. Non, félicitations. Ça y est, à quitter la fouille, tu comprends? Fouille, t'es appelé. Non, regarde, il y a une histoire à expliquer. Sinon, regarde, moi, non, tu ne pas nous vivre. Et comment dirais-je même? Attends, ici. Ah, c'est Flo. Ah, c'est Flo. Mon frère. Ouais. Non, mon frère. Allez. Non, mais Nigéria, Nico, tu mais il va dans 600 000 milliards. Ben, Nico est entré en une placement dans la Djé, quoi. Ouais. D'accord? Et quand tu es à l'université là, rêve mon kumana. Hakilina mon kumana. Quand faut qu'on l'aille, on a fait qu'on nous carré dans la cola. À réaliser what il est c'est ça. Moi, vous voulez finir un gamin dans un dos, bien courage de quoi. Voilà, eh, non. Vous n'avez pas de là. Mais maintenant, mais bien. Eh, ben, Nigéria, non, voilà, mon frère. Tu as dit, tu vas essayer de l'autre. Eh, à tout, on va essayer de la ça. Mais là, si ça va au mimé, il va la dire à des vidéos, ok. Eh, kaja ni bida, ibu lo bida korang. Mak mana terus yang fakat tu ya. Nyele ya? Aku ni terus nyele.
Aja. O kɛri yɛrɛ ɲɛna dɛ. Ma a hinɛ ba de donna ne na. Ka hinɛ don i la wa? N'i y'a ye polisiw bɔra Bamako ka na Ɲele faga an ka dugu la. C'est que Ɲele ma ɲuman de kɛ. Tiɲɛ don ma, polisiw ni boli yɛrɛ tɛmɛna aw na. U ni boli tɛmɛna aw la, u ma s'aw ma yɔrɔ? Ayi ma polisiw ma s'aw ma. C'est que Ɲele ko dɔ de kɛ sinon polisiw tɛmɛna aw ɲɔgɔnna caman de la ka se yan. Tiɲɛ don. Ma polisiw yɛrɛ nana faga fo misidida la. Ma polisiw nana faga fo misidida la. O de kama a bɛ fɔ aw ye k'aw ka sabali. N'a fɔra k'a ye to a ye to. N'aw ma to n'a to n'aw kɔrɔ a kelen b'a cɛ. Tiɲɛ don ma. Denmusonin kelen a ba bolo wali don. Nka a ma kɛ den ɲɛnamaya ba bolo. I yɛrɛ kɔni y'a ye. N bɛ mun f'i ɲɛna. N tɛ fɛ k'i sen mɔgɔlankolon sen na dɛ. A bɛɛ bɛ daminɛ tantɔ. E yɛrɛ donnen don sisan yaala mɔdɛli dɔ la. N tɛ k'i faamu sisan dɛ. N kɔni bɛ mun f'i ɲɛna. I kana na ne sigilen da don kuma la, kana na n bolo bɔ n da kɔrɔ dɛ. Ayiwa. I y'a faamu. An kun bɛ fɛ ka entreprise min dilan i b'a entreprise i b'a devis a tɛ taa dépense o dépense kɔ i b'a bɛɛ bilan kɛ donc i b'a di yan an bɛna entreprise créer an b'a dayɛlɛ i y'a faamu donc n'an y'a dayɛlɛ n fa kɛlen don ka nafolo ba de di yan yɔrɔ n y'a kuma f'i ɲɛna bon o kɔfɛ nafolo wɛrɛ bɛ yen nɔ an bɛna n'a bɛ ka kuma o ko ɲɛ fɛnɛ kan oui donc kana hésiter yɛrɛ entreprise dépense bɛ taa min na mɔgɔ hakɛ min ka di ye tout i b'a devis bɛɛ kɛ i b'a di yan donc an bɛna entreprise dayɛlɛ e bɛ k'a PDG ye ne bɛ k'a directeur ye ayi tɛ foyi comment ça non an tɔgɔ entreprise dayɛlɛ mais an b'an tɔgɔ la entreprise dayɛlɛ mais e bɛ k'a fɔ cogo min na n'a kɛra ten dɔrɔn a tɛ ɲa e yɛrɛ m'a fɔ ko ne ye kalanba de kɛra bien sûr mais donc pour que ne ka se ka n ka kalan baara n ka se ka n ka kalan baara kɛ dɛ n ka se k'o réaliser a to ne ka kɛ directeur ye e ka kɛ fɛngɛ ye quoi PDG non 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 mais k'a f'i ɲɛna ou bien Saplo niveau min bɛ e la non i jɔ dɛ cɛ ka fɔ a cɛ ɲɔgɔn ma k'i ye cɛ o tɛ kɛ muso ye mais ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi o de bɛ fɔ fɛnɛ c'est vrai université bɛɛ i ɲɔgɔn kalankɛla tun tɛ yen an ka génération na depuis k'an to fo ka na se bi donc niveau min b'i la s'il te plaît a to i ka kɛ e ka kɛ PDG président directeur général entreprise ɲɛmɔgɔba o ka kɛ e ne bɛ kɛ directeur ye kɛrɛfɛ non ne bɛ mɔgɔ PDG in filɛ nin ye o ye bɔsiya de ye k'i sigi dɔrɔn ouais allo a bɛ tan n tɛ se ka baara foyi de k'o la pour que n ka se ka n ka baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko kalan min bɛ n na i bɛ dɔ dɔn a la ouais donc pour que a tɔ ka confirmer i bolo e ka ne kɛ directeur ye dɔrɔn i k'a bɛɛ to n ma n b'a bɛɛ sigi sen kan a bɛɛ n b'a bɛɛ résolé quoi ne mo ni ko ten sinon ne bolo e kan ka kɛ PDG ne bɛ kɛ TG ni ko ten y a pas de problème voilà o bɛ sɔn ka diya n ye trop voilà i b'o kow de ɲɛɲini rapidement ok an ka se k'o entreprise dayɛlɛ donc sisan kɔni nin ye kalanko bannen de sa o n'an ye kalan na dɔrɔn fo n'an taara formation dɔw si sɔrɔ an yɛrɛ bɛna kɛ dugu bɔsiw ye sisan effectivement walayi non a bɛ ɲɛ ten trop sinon cɛw na fatigué walayi nka cɛ an seginna non ne yɛrɛ ye miiri wagati min na an kun b'an ka chambre nun kɔnɔ tantɔ ne badenw le fils illégitime filmu nin y'a bannen ye an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an mun ye filmu in lajɛ fo kana se nin yɔrɔ in na an mun ye filmu in partager an mun ye j'aime k'a kɔrɔ ka hakilinaw fɛnɛ di le fils illégitime filmu a banna tan cogo in na Ben ale seginna kɔ ka falen ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ka Sara furu Tifun ye entreprise min dayɛlɛ Ben ni Tifun ni Mina olu saba jɛra ko entreprise in labaara ɲɔgɔn fɛ Tifun ale ye Tati furu Burama o ni Tɛnɛ anw tagalen village la village jama an ka dugu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen y'u ka hakɛ to ɲiniw k'u fɛ ka tila ka ɲini Baba fɛ n'o ye Burama ye k'a ka kɛ dugutigi kura ye bari sabula dugutigi kɔrɔ ale datugunen bɛ kaso la k'a b'a si kaso kɛ ale ni bɛnkɛ Bamusa nka Baba ma sɔn Burama ma sɔn o laɲini ma comme vieux Baba ale k'u nɔrɔ don dugu la an ka dugu la depuis fɔlɔ Baba ko vieux Baba ale ka kɛ dugutigi kura ye
O la sa vie baba kɛra dugutigi kura ye wa dugu a bɛ ka fiɲɛbɔda kura sɔrɔ. Baba n'o ye Burama ye ale ni Tɛnɛ olu taara hiji kɛ. U taara hiji kɛ Makan ka segin ka na an nana an ka ɲɛnamaya tɔ basigi an ka dugu la. Fifi yɛrɛ kɔni ale falenna a ka balow banna pewu. Filimu in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a moral o tɛ dɔwɛrɛ ye fo dɔrɔn ka ladilikan di adamadenw bɛɛ ma. Ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ i bɛ se k'i mɔgɔ ɲɔgɔn senna sumaya i bɛ se k'a lanɔgɔ nka i tɛ se k'a dakan bali. O la sa an ka to Ala kɔ an ka kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an ka ɲɛnamaya kɛ ka hɛrɛw jɛnsɛn an kɛrɛfɛlaw la o ni yɔrɔ janw na. Adamaden ka ɲumanya o dɔrɔn de bɛ se k'i kisi. Nin kun ye aw denkɛ n'aw balimakɛ ye Sediyan Abubakar Jumande ye ni mɔgɔw ko ma ko Tifon. An bolo b'an kɔ bɛɛ lajɛlen an donna mɔgɔ o mɔgɔ gasi la ni ne ni nɔfɛ jamaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ ka yafa an ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala Mohamed. Laïdou n'o y'an ka film kura ye an m'o de bilali daminɛ aw ye tous les mardis, jeudi et samedi à 10h pile GMT YouTube sanfɛ. Donc an b'a ɲini aw fɛ an ka dɔɔni lajɛ o film in na tan. I mana lɔgɔ kɛ cogo o cogo la mɔgɔw b'a fɔ ko a bɛ tan a bɛ tan. Mɔgɔ bɛ ne ka nin nɔgɔ in ye k'a fɔ k'i bɛ fɛn fɔ n yɛrɛ bɛ n'an yɛrɛ bolo ban fɔlɔ. Nɔgɔ yɛrɛ tɛtɔ filɛ ka n'an bana nin. Ni bɛɛ bɛ kɛ halisa tuguni ko ne ka lɔgɔ sara mɔgɔ bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ nin ma ni 20,000. Mangoro. Mariamu. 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 Mun kɛra? I hakili tɛ ci wa? Ala Mariamu ne bɛ n cɛ ka banako kalama a mɛnna sa. E b'a dɔn ne bɛ k'e cɛ furakɛ a bɛ san jan bɔ. Mariamu ni m'i hakili sigi fa bɛ don i la dɛ. A lajɛ hali samaraw sen tɛ kelen ye Mariamu. Bi taa ka jugu n'o bɛɛ la Tɛnɛ. Mariamu i hakili sigi sa kasi in dabila ba ye Mariamu e ka sabali ba ye kasi in dabila i k'a ɲɛfɔ ɲɛna ka ɲɛ. Ne tɔgɔ ye Mariamu. K'an to n ka npogotigiya kɔnɔ cɛ fila de nana bɔ nɔfɛ. Cɛ fɔlɔ tɔgɔ o ye Gawusu ye. Gawusu ye mɔgɔ ye sɛnɛkɛla de don se t'a ye. Cɛ filanan o tɔgɔ ye ko Abdou. Abdou ye mɔgɔ ye nafolo b'a kun nafolo b'a kɔ sɔrɔ. Wallahi galo abi ni ma se ka diya samaram ko. Wallahi ma se ka diya ko yɛrɛ fe ne kɔni b'a ɲini fɛ n'o sɔrɔ i bɛ se ka kuma fɛ a ka bɔ a ka furu na a ka don ne ka furu la ne b'a fɛ kulonkɛ tɛ o ne bɛ fɛ k'a furu de. N'i ka kuma mɛn i kɛ pewu fo n'a y'a sɔrɔ ne balimamuso tɛ mara min sinon n tɛ dɛsɛ a la ni Ala sɔnna a bɛ k'i ta ye a fɔ ne y'o f'i ye. Très bien. Donc je pense que a donné une bande annonce in ni kunguruni dɔrɔn de ka yira o la film in a bɛ ka boli fɛn mun kan. Donc a y'aw sɔgɔlen to an ka chaîne na n'o ye Tifon officiel ye. Fils légitime mana ban ni ne an ka film kura ni mina na. Nka yan'o cɛ i t'a lajɛ i k'i cliquer j'aime kan. Voilà, i ka cliquer j'aime ka tan. Merci. Sisan nɔ a partager. Non deli yɛrɛ de don an kɔni bɛ ka baara kɛ. Mais an fɛnɛ bɛ min ye aw fɛ aw kelenkelenna fɛn o fɛn bɛ ka vidéo in lajɛ an y'a partager. A partagera a cliquer partager kan dɔrɔn. Voilà i y'a ci i ka mɔgɔw ma sisan nɔ i bɛ min kɛ i bɛ commentaire de sɛbɛn i hakilina ye min ye an ka baara ninnu na i b'o sɛbɛn commentaire la o b'an motiver. Merci. Tifon officiel. La magie du cinéma africain. Yeah man, this is for you the big Tifon. Soulja Music. Tifon.
Papa Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale relay do chamada au ni kumashi bosira fe na kwanga chia fonya maga ya jamfale uya jamfa anga to alama ni bebe bandonola masala ni tuya segeneye umenyema uwele ngomba fuye gojenye fuye setigi ya fle donda ni bebe ba alijie masaya mi flenye dondola ni bebe na ba